Ambalma ame aw fo dante folim na ama fo ko biye tenen uti kalo kile mwa ani kononton san bafla mwa ani fla ame aw bela jelen fo ama fo aga viro nunu chari ka fo ko bita ko urgent révélation bawbe ko munun dogolo no furabulu kofe ni ala ka jey fomba ale ban bolo abena kana olu wala faso jama be se ka famia donc bi video ren na fa kama amani faso jama bela jelen fe ay video ay partager kosobe mo be ga na jeni wakati na c'est urgent ay video partager révélation chama me parce que jamana re konona la information chama me wa galon chama fene be ga tige fomba ban bolo olu abena kana révélation ke ko du nyefo faso jama nyane amani la jeli kala fe wa video ga partager ni asile anga bitenendo ya wala re konona la donc wala kele kono anye wole bla fomba ma amena kumada masa aga fuli ke faso jama re jamana kono fo kata si jamana re ko felama fomba ni nyamma amba ani nyamma aba ambe fuli folo la si anga goloma siri tabawma munu ye finita kolu de be sa ko ka on lakana on fene se ko emi lu fene lakana ni anga kuma foli politique sira fe amani ni munu fatura ala ku darosma amen munu banalendo ala ka kena duma civil fe tora ni kele na francika janfan kele depuis sans ba keme ani bi nani ani ko fo kana se 2012 ma ala ka hile u bela jelen malendi la diaspora amu fo kusibe mais nyere ka parti tonde befo no e ADPMI korima collectif pour la refondation ba befo no e association keme sabani ko parti chama bala fekeru bala ma chena muso bela jelen fo ka président ba fo no e honorable docteur Fousseni Ouattara président de la commission défense et sécurité du conseil national de transition. D'accord. Fama ami refwal sa iga chesiru la iga nyinu la parce que sous fara klega ibe wuliga jola ka se ka nyinu ke pour que jamana dew olu be se ka kunafoli yere nyina ma soro chuwa na ami fo igo wuliga jola ka faso jama bela jale fo ka fo ni wakati na au bismillah au ka wala yere kene konona la anye mununu kuma chama me mununu kuma nunu do la femi makisali kale yere de ko malima nyina afere Macky Sall yɛrɛ de ko k'ale bɛ fɛ ko ka kɛ Mali ni Faransi cɛla ko dalwa minnu bɛ Mali bolo ko ni Mali ko k'a bɛ taa n'u ye ONU na ko ale bɛ kɛ médiateur ye o kɔfɛ tuguni an y'a mɛn ŋunuŋunu kumaw fana bɛ sen na ko marché dɔ dira ko gereya gere a ŋunuŋunu kumaw kɔni bɛ dugu kɔnɔ donc an bɛna ka na i ɲininka nin kumaba fila ninnu de la an b'a ɲini faso jama fɛ a ye nin video ninnu partager Kati 24 anga wala kene kunafoli ka ta asunkoro kunafoli ka ta bala inafo mangoro ale be mo abala chuwa muna an yɛrɛ fɛnɛ bɛ tanga kunafoli an bɛ taa karite ntongi ka bɔ a bakɔrɔ a kɛnɛkɛnɛ ni ka di faso jama ma o tuma pour que aga se ka video ninnu yɛrɛ jabɔ a ye video in a y'a partager kosɛbɛ parce que ni wagati laban ninnu na o kelen do k'an ka video b'u signaler n'an y'a a kɛliw daminɛ donc maa minnu bɛ link kan a bɛ to ka kɛriw bila a b'a partager o b'a to video a bɛ maintenir mɔgɔw b'a lajɛ donc an bɛ kuma di an ka maa welelen ma an ye nin information fɔlɔ in mɛn an bɛ fɛ k'a dɔn Macky Sall kun jumɛn de la Macky Sall ko k'ale bɛ kɛ médiateur ye an b'i fɔ k'i ka kɛ médiateur ye Ivoirien ka 49 militaires ko in na Mali de ye Togo proposé mais mɔgɔ ma Macky Sall proposé dɛ a ko ɲɛ bɛ cogo jumɛn na fɔ n ba bon an bɛ ala fo ka barikada an bɛ fɛ a ka to ŋunuŋunu kama sinon n'a kɛra tiɲɛ ye an bɛ daji tu Macky Sall kunna Mali la yan c'est à dire u k'a bila u kunna k'anw tɛ dangaden ye anw ma wolo bi Bad ninnu sara 2012 Faransi ka janfan de don Libi ka Mali ci o tɛ se ka bɔ anw kɔnɔ kɔsa in na Tesi saya kɛra 42 soldats o de sara e ye Macky Sall mɛ ka communiqué kɛ yan 7 mois ka embargo ta an ka jamana kama Macky Sall ye embargo kɛ yan yɔrɔ a cira de an bɛ fɛ ka mun fɔ Macky Sall ye Union africaine président de Union africaine président o Union panafricanisme mun sigira n'o sigibaga dɔ ye Modibo Keita ye ani Kwame Nkrumah ye n'a fɔra ko bɔnsɔn mɔgɔ minnu bɛ k'o nɔrɔbila kɛ bi k'olu de bɛ ka Mali janfa
Union africaine ye forfaiture de kɛ, u bɛ forfaiture de la. Olu de kun ka kan ka fɔlɔ ka Faransi jalaki yani Mali ka jalaki. E ma se k'o kɛ. CEDEAO aw ma se k'o kɛ. N'i ye jateminɛ kɛ o Union africaine kelen, o Union africaine na dugu 3 de bɛ yen. Mun bɛ conseil de sécurité membre non permanent ye. O dugu 3 si u ma se k'a fɔ ko Mali, u ma se k'a fɔ a yɛrɛ ma Mali na n'i ka résolution ye, anw bɛ taa n'a ye. Awɔ. CEDEAO la, Ghana min fɛnɛ b'o la, aw ma se ka kuma. Aw bɛna fɔ de ko anw kana kuma Faransi fɛ k'an ka prévu k'an b'o dogo. Donc anw ka su o kana digi aw la. E Macky Sall e ni anw ka surun. Kɔngɔ bilara anw na kalo 7 e yɛrɛ y'o don ba la. Su bɔra yan ni nɔ aw ma communiqué kɛ anw ka su la. Donc sisan an kɛlen ka Faransi bolo minɛn kɔnɔ k'e bɛna o jɔnya kuma fɔ. A bɛna kuma yɛrɛ de la nin kuma in tɛ maa dɔ la n'a bɛ sɔn ka nin fɔ. Dans tous les cas, moi en tant que président d'un parti politique et président du bureau politique de Korema ni parti caman b'a la. En tête son Macky Sall ka intermédiaire maintenant. Ni kɛlɛ min filɛ Assimi ko tɛ nin ye nin tɛ gouvernement ko ye. Ça c'est la vie du peuple malien. An faso jama an de ko an tɛ mɔgɔ si ka intermédiaire fɛ nin ko la. Parce que ni malien ma wuli n'an ma nin ko kan an sɛbɛ n'a ye nin to ni gouvernement cɛ baara do an kɛlen k'u janfa dɛ. O de la e ma ye depuis a kuma daminɛna e y'a parti jumɛn a parti jɔn ninnu si ma se ka communiqué kɛ. Ayi kelen m'a kɛ maa ye. Donc an b'a ɲini partiw bɛɛ fɛ. Bɛɛ mɔgɔ kɛ de bɛ ka transition soutenir. Il faut assumer le soutien à la transition. Ka communiqué kɛ. Bɛɛ ka communiqué kɛ ka parti tɔgɔ la. Bɛɛ ka communiqué kɛ ka regroupement tɔgɔ la. Regroupement fɛn bɛ ka ninnu dɛmɛ. Bɛɛ ka communiqué kɛ kan ti sɔn. An bɛ se ka na aw ka plateau kan ka kuma dɛ. Mais an bɛ fɛ diɲɛ k'a dɔn k'an y'a sɛbɛn de. N'u y'a sɛbɛn n'anw ye mɔgɔ ta ye an b'a yɛlɛma anglais la ka yɛlɛma allemand na ka yɛlɛma irisi la diɲɛ bɛɛ k'a ye. Il faut que Mali population hali Moriw ka tɔn minnu bɛ yen il y a 42 000 organisations de la société civile au Mali a bɛɛ ka communiqué kɛ k'u ma jɛ n'a ye. Les 271 partis politiques an b'a dɔn parti 30 ɲɔgɔnna b'u ta in na a tɔ ka communiqué kɛ ko an ma jɛ ni nin ye wa an bɛɛ bɛ ka transition de soutenir. Partout ka yɛrɛ wolo kɛlɛ bɛ dɔn nin de senfɛ. Parti fɛn fɛn créera chaque des partis a b'a bɛɛ kɔnɔ ko les partis sont créés pour la sauvegarde de l'intégrité territoriale du Mali. Sinon n'o tɛ i ka récépissé kan ka minɛ la. O intégrité o bɛ atteint France bɛ minɛ o violation la c'est même parti olu tɛ se ka kuma. N'u ma se ka nin kɛ Assimi ka parti bɛɛ ci parti ko kuma ka dabila ka bɔ Mali la. Mais les partis ont été créés pour la sauvegarde et l'intégrité du Mali. Constitution article 128 si j'ai bonne mémoire ou bien en tout cas je ne me rappelle pas de l'article. Aba kono ka sebe que les partis ont le devoir de sauvegarder l'intégrité du territoire malien. Donc nous mo ko créer ko mi. Jamana bɛ kila n'u wari ko daminɛna sisan aw bɛ kɛlɛ kɛ ko jamana ka wari di aw ma mais jamana filɛ ka attaquer Faransi fɛ a tɛ kuma o la. Mais n'a fɔra ko financement i b'u bɛɛ girigiritɔ ye anw de n'a ka kan anw de n'a ka kan mais jamanadenw ka wari de bɛ ta ka aw financer o jamana ko kɛlɛ bɛ kɛ aw da donnen bɛ yen. Don min na an ye Faransi ka ambassadeur gɛn hali Mélenchon min b'a yɛrɛ kɛ n'a fɔ k'a bɛ farafin fɛ n'a y'a neni. A y'a neni o kɛra. Mais Mali parti politique bɛ mun de la de parti politique créé kun ye mun ye. An bɛ se ka M5 kɛlɛ kɛ mɔgɔ dɔw ka sa M5 kɛlɛ la o yɛrɛma hɔrɔnya nɔfɛ k'an k'an da de bi ko Faransi bɛ k'a fɔ k'ale nɔ tɛ surtout Faransi ma se ka prévu di fɔlɔ k'a nɔ tɛ Faransi ma bɔ ni prévu foyi ye k'a nɔ tɛ Faransi bɛ ka déstabilisation de kɛ Faransi n'a nɔ ka mɔgɔw ka fara CEDEAO kan u ye Mali u y'a fanga yɛlɛmali boloda siɲɛ 25 25 déstabilisation du Mali 25 cas de déstabilisation du Mali. Wallahi 25 cas. A taara cas wɛrɛ kɛ tuguni Algérie encore quand Macron déclare que le texte fondateur de la transition c'est l'accord d'Alger ngo de manamana mɔgɔ bila ka taa Menaka ka taa manamana kan fɔ mais an bɛ fa tiri ka b'u tulo la chantage banna Mali la koyi ni bɛ na an ka Maliko kɛ an b'a kɛ ni tɛ Maliko la an bɛ taa fa tigɛ ka bɔ ɲɛ na les gens de minnu bɛ k'u jɔ ko Azawad an bɛ fa tigɛ ka bɔ ɲɛ n'aw dagayɔrɔ tɛ Bamakɔ yan i tɛna molobaliya kɛ i bɛ dan i kɔni tɛna Bamakɔ yan ça on est plus d'accord. Minnu sɔnna n'u na bɛ ka baara kɛ o y'a bannen maintenant ka marifa de ta tuguni k'e b'i imposer Mali la o banna o. Sukoyi bɛ yen. Ah non o banna
c'est là que nous avons ça tout est baba no éblé. C'est pour que la population beka première que l'armée malienne est prête. Assimi min que accord d'Alger la mochimake. La plus forte raison est que côté en Afrique 26 000 personnes mettent à Olula. Malheureusement, il y a comment faut même médaille. Faut arrêter quoi. C'est arrêter quoi. Sinon il y a des gens bon. Ameni régler. Fait avantage be dira au ma. Ministre tara aula. Abe siente kono. Mais abe mourir de no fait. Nous avons mourir de communauté bla ko emene la ko wa o ni franci dabe flekelena de ma ko accord fo de ro tu joko azawad. Ube boke nize do me te di mo ma wa mbe bunteli ke fo Niger. What a fait? Non, c'est fini. Moussalakati jamana mara la koy. Na bu kono ko chantage be marché. Oui, il en chouka. On est à la défense nationale du territoire. Si ça sera sous quelqu'un, on sera sous fene ka quelqu'un. On sera sous te foirier, ou ma délégué foire wa Francis no de ni bay. Macron une déclaration que doit vous lidero ka tamena ka tamana na kafo. Parce que Macron ko transition texte de base ko accordé. Un M5 quelqu'un accord ko kuma fo. Accord ko kuma fo. Moi accordé bana kise de mais bana kise Francis. C'est la France des terroristes. Donc Macky Sall la kanga maloya. Ni Union africaine maseka déclaration que min kera Mali la anga shube sa ote autoro ay kalolon blage ote autoro ambargo kera no ote autoro abetra boko fanga be bi do kun fla do muso o make eti maloya o la ebina mune kanfe nous nous opposons en tant qu'homme politique en tesson mais muna Macky Sall ma médiation e ko ambargo bo Mali kan non même la mon fiana ate ko kewo jontea nous tira Francis au bas fait non allez ka Sénégal flé Sénégal au takamara ka bo Sénégali ou Sénégal kana Mali là ouais il devait être solidaire au peuple sénégalais mais moi nya ere ka jamana bla ka be France ka jonya de préféré abna mune fon ena mais ama fo population bena ou ko akilisi woro la c'est à dire asimité na son oma abla job côté militaire nous tena son maintenant peuple malien ne ka wuli ku do ou no la tisan am beka déclaration ke am na me fait avec un woke mouvement ka wuli fan befe nous ne sommes pas d'accord France ka prévu be da kene kandi e ko France te lebu mais ere ka la na ere ka farafina joya erete ino européen befle ku be France demain ko France lebu kana bo e awere farafindu ela ka Mali demain ko France ka bo Afrique kono awere ba ka na Mali dele ko ka prévu toy antenne to ne en béni c'est ne faut ta fo minkera on a que même les 49 militaires à Berlin ko yekeleni ah mais c'est la même chose maintenant niemwe il faut que rapidement ni donner cofé réunion d'urgence et diagoyadi ou batala able job yo disposition betakaba aya wakli sula abado kabe mina c'est la première fois farafin reka do ko farafin jamana do be seka réunion d'urgence demandé parce que d'abord qu'on y a français les bougiens ben à Bemina. Maintenant, il faudrait qu'il y ait un d'anima. Ministre Mimbe, il faut que le ministre Makabla sous ordre de l'armée malienne. Armée malienne est quand un ministre géré 600. Ou à France, quand on va qu'on a Bekata France. Tant que prévu nous m'en ni France, tu auras ministre Makono. Au cours de quoi France bien. Ima Allemagne fait comme son Italie n'a fait la kumana. Ko ulute Mali to irishubolo e pas de taille Mali wa ou bien e pas de taille Mali. Ama kimana de antai wa au de tado. E auti Mali to irishubolo on ne ko ngani irishube barake. E be kamu déclaration iba détenir est ni Allemagne ré. E que ame Allemand mun don e que ni musoni yo doy. E jago ama dugu ko fe kata to irishubolo. Ale ya boka be irishubolo. Ama dugu ko ba ré de bolo. On est des pro maliens. Et puis la déclaration n'est pas que moi m'a mis famille. Oui Wagner c'était pour mettre en application la doctrine R2P. Doctrine R2P a offert la responsabilité de protéger le peuple. Voilà qu'on met galontier, qu'on Wagner bien, ou faut qu'on Wagner bien. On loue responsabilité d'où est ma. On l'a vu dans Mali, Flingolon Chico Atimi nous fera, qu'on passe qu'on le couille de la cana. Au mania. Outimani mado ye olu ere déclaration ke ko Mali be otajila Mali mineni ndo aina no fe o womba de manafanya ambora ko jabi wante otajila ante otajila ambe lafia de la manga sra suko o manya do wula tuni kam manga wore damne tuni pour que transition be bi o manya e politique pratica parti politique olu be bororo ka fo transition mako bravo ikanga nyugo yere la c'est pour cela j'attire l'attention des militaires. Famami nous nana
o mana parti tɔgɔ la u nana jamana tɔgɔ de la parti politique minnu bɛ faransi dɛmɛ n'i y'u ye ka tɛgɛrɛ f'i kun i mago satɔ de don i mago satɔ de don n'i y'i kunkolo kɔmɔ la o bɛ taa n'i ye Amadu Aya ka ko tiɲɛna nin cogo kelen de la yan coup d'état ma kɛ ATT la o n k'u banna ko coup d'état tɛ ko mutinerie de don ko c'est la mutinerie qui a conduit à la démission de ATT pendant que c'était un coup d'état mais pour que dɔrɔn adama ɲɛmɔgɔ dɔ kana n'o ye jɔnw na o min ye Faransi wele k'an cogoya mais bi o tɔgɔ duman ka tila k'a fɔ ko wayi ko ye ko dɔ kɛ a ye mun de kɛ mɔgɔ min ye Faransi wele ka na ou bien ka Faransi bila Faransi k'a yɛrɛ wele ka na mais ko kɛra an ɲɛna yan nɔ de o n'an y'o bɛɛ toléré k'o bɛɛ to yen an bɛna an sigi bi k'an bɛ mɔgɔw lajɛ il faut que mɔgɔw k'u hakili dayɛlɛ an tɛ sunɔgɔ la koyi anw tɛ homme politique ye minnu bɛ balo politique la minnu bɛ balo politique la u da dennen filɛ parce que ni financement tɛ yen olu ka diɲɛnatigɛ banna n'i ba baara ma k'i ba fɛn fɛn ma ko politique ye mɔgɔ ka baara ya aw y'an to baara de la ka don politique la maintenant e ka don politique la politique de ye ka baara ye e bɛna mun kɛ jamana kɔnɔ bilen il faut k'o de ka dabila maintenant Macky Sall a ka to yen Union africaine ye forfaiture de kɛ CEDEAO ye forfaiture de kɛ Mali yɛrɛ to kun tɛ CEDEAO in na bilen n t'a kun dɔn quoi c'est n t'a dɔn Asimi bɛ min ɲini CEDEAO ko la bilen parce que n t'a ka mɛn nin CEDEAO kɔnɔ wallahi hali n'a ye élection kɛ Asimi n'a y'i présenté n'a passera wa ka élection suɲɛ n'a mi présenté hali n'a y'a danna mɔgɔ dɔ da militaire ninnu dɔ ka présenté n'u passera wa ka élection suɲɛ maintenant pour que o kuma ka dabila an bɛ bɔ CEDEAO ka protocole additionnel de la o kɔrɔ tɛ i bɔra CEDEAO la fɔlɔ i bɛ bɔ a ka protocole additionnel pour la bonne gouvernance o la u da tɛ don i ka élection ko kuma na bilen maintenant an bɛ k'a fɔ k'an bɛna élection organiser an bɛ k'o CEDEAO kelen to k'i da don an ka kuma na jamana minnu ka yɛrɛmahɔrɔnya t'olu bolo olu yɛrɛmahɔrɔnya jumɛn bɛ k'u bolo e ka a bɛɛ jateminɛ n'a bɔra La Guinée la a jamana jumɛn ka yɛrɛmahɔrɔnya b'a bolo yɛrɛmahɔrɔnya ye fɛn saba de ye armée b'i bolo i ka dugujukɔrɔfɛn y'i ta ye i ka wari y'i ta ye a jumɛn ka dugujukɔrɔfɛn b'a bolo a ka wari b'a bolo des pays qui n'ont pas leur souveraineté olu faralen ɲɔgɔn kan o bɛ taa min an bɛ fɛ bɛɛ ka min faamuya c'est l'Union européenne qui finance l'Union africaine à hauteur de plus de 60% de son budget de fonctionnement l'Union européenne kelen fana de bɛ CEDEAO financer à plus de 71% de son budget de fonctionnement et ma alu ye plan d'action min kɛ pour que k'u yɛrɛ lakana 2020-2024 a wari ma se ka sɔrɔ a ma sɔrɔ o jigira mɔgɔw Faransi mun kan n'olu ka fonctionnement ye o Faransi ye aw bɛ fɛ cogo di k'aw n'o Faransi to ɲɔgɔn na ko k'a ja aw la Mali ye sira ɲuman ta ka ban on a pris le chemin de la souveraineté ani le chemin de l'intégration n'a bɛ fɔ ma partenariat gagnant-gagnant partenariat bilatéral o de ye intégration ye maintenant o intégration ninnu de la o de bɛ na ni panafricanisme kura ye o doctrine de bɛ sen na sisan c'est pour cela La Guinée bɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ni jamana minnu b'u yɛrɛ ta an b'an bolo ɲɔgɔn mais CEDEAO kɔni tɛ Mali bɛ mun ɲini CEDEAO la Mali bɛ mun ɲini UEMOA la et puis k'an to nin kan tant qu'an bɛ ka Faransi ka wari dun an bɛ fu de la prenons notre courage an ka bɔ a wari la n'a fɔra k'an bɛ bɔ wari la bi dɔw b'a fɔ an b'a wari bɔ min o tuma na an tɛ allié dɔw t'an bolo la alliéya kun ye mun ye n ko dɛmɛ de don jɔnni bɛ se k'a fɔ bi ko n'anw ni irisiw ni chinois n'an bɛɛ taara pôle kelen na ani iraniyɛnw k'o pôle la k'anw tɛ se ka dɛmɛ wɛrɛ sɔrɔ k'an ka wari dilan yanni an k'an yɛrɛ sɔrɔ mais an b'o bɛɛ de la an b'an jɔ ko CEDEAO ka monnaie CEDEAO ka monnaie tɛ Faransi ka monnaie de ye an bɛ bɔ ɲɔgɔn la na cogo di alors que n'i ye jateminɛ kɛ n ye tirage de souveraineté min f'i ɲɛna a tɛ Europe bolo tirage de souveraineté saba de don souveraineté militaire souveraineté linguistique et culturelle ani souveraineté monétaire et économique fɛn bɛ ninnu bolo o ye monnaie de b'u bolo mais militaire t'u bolo parce que autant de y'u ka militaire ye ressources t'u bolo o ressources de bɛ Afrique donc u bɛna bi anw de kan farafinna yan k'an ka nafolo ta ka baara kɛ n'o ye voilà la géopolitique de la conférence de Berlin parce que sisan n'i ye MINUSMA jateminɛ jamana minnu bɛ ka Faransi dɛmɛ jamana 27 o jamana 27 la jamana 19 de ka mɔgɔ bɛ MINUSMA la yan a b'o MINUSMA kelen to yan ka da dalu jumɛn kan ni Faransi yera nin na ka ban n'olu bɛ ka Faransi dɛmɛ Mali kan ka fɔ de ko bon on ne veut plus de la MINUSMA ici condition bɛ poser Faransi bɛ jɔ a la fɔlɔ k'ale de ye terroristes bila ka na Mali la ale de ye terroristes sponsorisé
il a fait mingra la sanna. Deux, ministre Mabika Minenche Kaboya, anti-ministre Makola, parce que ministre vérifier l'inter. Ministre Mouabe Bla chapitre 7, la condition fladela. Première condition, ni Djamana, si c'est une menace régionale. Le Mali n'est plus une menace régionale. Deuxièmement, si c'est une menace locale, le Mali n'est pas une menace locale. Maintenant, niveau qui est accord d'Alger, guerre d'Obé, l'accord d'Alger est un accord intermalien ou datala. Les Nations Unies n'ont pas le droit d'ingérer dans les affaires intérieures des pays. Mais moi, vous d'ado en accord kokumana. A sur fanga do de au lieu de tado erobe moufe. Au fanga be France bolo nous ya blagata moufe avec un fait. Parce que tout simplement, on a mis nana français de faire une campagne financière. Ani opérateur nous mega balaga ou français ou aba era bola chodi. Armée met moi ou français. Maintenant 600, c'est très simple entre Macky Sall et intermédiaire là. Et je demande malien B, le regroupement B a communiqué que coûte son un gouvernement soutenu. Je soutiens la transition, il faut assumer le soutien. Dans la communauté soutien blé M5 RP Korema il y a eu le début sur rempart j'ai pris un groupe B non Beka déclaration de soutien au gouvernement Kamba demain parce que moi quel est fait là ni war ko yumine ou be fara kata war ni ni jimana konana ay buda de ola mali mo ko soutien je soutiens la transition kuma tew wala ya do iba ke tirenkan iba ke sebenina wa be jabili ke et c'est pour cela au Korema Macron kuma na dron ne a jabi nya jabi français la ka jabi bamanankan na wa alisini ni mo ngo fefo malima ambi jabi ha imana ke mo ngo wa politicien fe mani to mali kono ka dofo malima ambi jabi ni wa ma jamana toy ambi toy do ba fo ko ameka kuma politicien be kuma di ni kuma te politicien avec bagane do et parlementaire a faralé au camp. Ne ma kuma yungu. Donc en bas fobi, en bas kuma sini, en bas jamana de kunafoni, au cas d'un mimpi. Donc malien beki bolo di nyoma. Défensif kuma de ni. Makital te bismillah en fait, en tafé. Anti fait président ga reçoit. Nabna koyela. O koni o kera mais abina muni la wa jamana la. 7 mois d'embargo. Ay décision tani no ka Wagner fo. Côte d'Ivoire ka mercenaire minena amakuma ola. On kumena saya ako ko on ka nga sa on sara su sara bad nunu sara mo joli sara e jala sabu mo keme ani mo bitwani ko tesit kotena sara su binani e mo kumana ni tawna ngo do de fasara o be prevu sur le do de de sara e aw to minele mambolo munu yera kola ha minam bambolo munu yera kola ashu bambolo munu yera kola prevu kema de be e be olu be prevu la mais ba don o be kana de koka delibena ina na bien anyi mine amiti lebu bo de kien bébé donc condition tabana mi que la France déclare non seulement qu'a foka nodo ko kien aller de terrorisme sponsorisé flana ministre mabeta sabana France be Afrique yere de blanc Mali tere avec Afrique blanc. Nous sommes aux 3 conditions. Amitié ka prévu nous nyongri foro. Mais nous sommes on continue. Parce que même nous fait Afrique est de blanc. Conférence de Berlin a banné les ni. On est de France nous tout Mali konina. Mi nyoma delega ke ginya kono. Ni Assyria arrêté. Ni nyangwate ni jamana Mali de jamana mi tira kanke. Aka peuple be ko odeme. Et regarde Afrique Média. Ou bien qu'à Mali supporter. Tous les peuples soutiennent le Mali. Mais n'a pas qu'au monde n'y a pas quand tu rentres jamana tola, au cas impôt de bédauma, au bécla qu'à faut na délicat maintenant la quoi. Aya et Macron allait tara Algérie et Maraconona la aïtoé aï dogama otaka Tirki segere Tirki umo blab daga grindala. Lui refane boro yo communiquer donc ka fin chamanya fo je pense que yere non il va roko ni kunere ina ne kuma moi c'est Turquie ou maneka adresse à la nation de mais Macron a kafo parce que j'ai commencé que Macron c'est le président de la France immature que la France n'a jamais connu. Demseni min la mona akliko yo defo ko ni Macron la molendo a hakliko kaka akli franjonga ko alebe ko jugumuna malla en krole na kuma mara ko jugumina ko o kokoro de aka tekema kaka jija wala ko lutoy ni de lebuye kaba lebudo
e bɛ taa Algérie ko nana bilatéral la visite bilatérale o tɛ jamana fila kuma ye mun bɛ t'i da cɛ Turki ma mun b'i da don Mali ko kuma na fo ka taa fɔ ko Mali géographie ani Algérie ka diplomatie ko b'ale arranger e fo ka taa fɔ ko Wagner bɛ ko n'olu kun tɛ ko Mali kun bɛ tila alors que e de bɛ Mali tilali la tu te rappelles non qu'on a kɛlɛ la an ye pogo kɔnɔ 7 don MNLA la o MNLA ma tɔni minnu tora o y'o cɛ ka taa Burkina Blaise fɛ yen avec sa complicité kɔfɛ k'anw bɛ don Kidal u ma sɔn an ka don Kidal u taara o maa kelenw bɔ Kidal ka na n'olu ye Burkina ka na n'olu ye Kidal ka sɔrɔ ka fanga don olu la ka na fɔ sa ko an kana accord signé i b'a dɔn depuis nin yɔrɔ la ko accord in tɛ Mali kan accord ko tiɲɛ ko kuma jumɛn bɛ yen na a ka kɛ jamana y'a wele k'a ka na k'an bɔ bolo la mais e taara i pan ka t'i jɔ Kidal donda la ko armée tɛ don o bɛ yɛlɛma kɛ mun ye k'a ye accord signé aw minɛnen o janfa la même l'accord la accord ko kuma jumɛn tun bɛ Mali anw kɛlen k'a wele don min na accord ko kuma jumɛn tun bɛ yen accord ko kuma tun tɛ o de nana n'o ye pour se servir de cet accord ka tila ka na n'o accord ye ko force d'interposition o de y'a kɛ minnu bɛ maalankolon minnu bɛ Menaka bi n'u bɛ ka kule k'a don sina bɔ ten i b'a dɔn u bɛ min nɔfɛ yan il cherche l'appui de la France pour une force d'interposition de la MINUSMA mais n'u y'a kɛ an bɛ pɔgɔ kɔnɔ 7 don ni MINUSMA bɛɛ la cɛ m'a to Faransi la a m'a to Faransi ka sponsor la o bɛ n'o tɔgɔ fort a tɛ interposer anw fɛ yan bilen MINUSMA bɛ taa de on n'en a pas besoin de la MINUSMA a banna. A tɛ tɛmɛ o kan o tuma halisa an bɛ lajɛlikɛla cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ a ka vidéo ninnu a ka cari kosɛbɛ a y'a partager a ka kɛrɛ bila parce que an bɛna don débat yɛrɛ nafama yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna la donc an b'a ɲini lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fɛ a ye vidéo ninnu cari kosɛbɛ an bɛna don débat yɛrɛ kɔnɔ révélation baw bɛ yen parce que an y'a ye nin kɔsa in na mɔgɔ magosa kumaw k'a jiginɛw kuma caman fɔra mɛn da ye mɛn tigila ye kuma caman kɔni fɔra fɛn min ye an ka nin jamana in ye k'a essayer an ka jamana ɲɛmɔgɔw olu bɛ ka effort min kɛ Assimi ninnu bɛ ka effort min kɛ ka se k'o effort k'u lagosi ni mun ye ni ka jiginɛw ye o kuma ninnu na an y'a mɛn ko marché dɔ dira fɛn min ye an ka ministère de la sécurité et de la protection civile kumaw fɔra dɛ papiyew yɛrɛ fɛnɛ bilara donc fɔnba ko in kungun n'a ɲɛɲɛ faso jama sigilen don k'i kɔnɔ parce que mɔgɔ caman y'an wele k'an k'i wele ka na ko pour que ka se ka information yɛrɛ di maliyɛn denw ma o tuma an b'a ɲini faso jama fɛ u ka vidéo ninnu u ka kɛrɛ bila ka to ka partager dɔrɔn fɛn b'a b'i bolo. n bɛ min fɔ bɛɛ na an ye kuma in mɛn journal kɔnɔ ne ma se ka n yɛrɛ minɛ n ko n'an ma nin nkalon ninnu bɔ sira la kojugu de parce que i b'a dɔn ni ko bɛ ka kɛ kuma caman maliyɛnw an tɛ analyse kɛ k'u surunya ɲɔgɔn na quoi i bɛna ye ko 3 de tun bɛ ka kɛ sisan kuma min na EJ kɛra parti politique dɔw ko k'olu t'u yɛrɛ EJ kɔnɔ o mankan bɛ sen na Faransi Emmanuel Macron fana bɛ ka Mali neni a ka taasiraw la au même moment parti politique da delen don o waati kelen a bɛ na fɔ ko 24 milliards ko dira mɔgɔ dɔw ma ten falaki ni ye nin bɛɛ jateminɛ o bɛ mun nɔfɛ n'a fɔra sarasun ɲɛna sisan k'olu de bɛ k'u yɛrɛ faga jamana ye komi k'u ka ɲɛmɔgɔw bɛ ka marchés de ta k'a di mɔgɔw ma marché minnu dira donc sarasun b'a fɔ donc an bɛ k'an yɛrɛ faga fu la ninnu bɛ wari dun de la n ko nin an bɛ fu siri nin na parce que a tɛ ka kɛ tiɲɛ kan donc o kuma de taara ko 24 milliards k'a marché dira marché min dira n ko dicogo de bɛ marché la i hakili la i bɛ k'a ka système na waati dɔ tun bɛ yen ni document o document nana administration na même si c'est pas officiel maalankolon dɔw b'a ta dɔrɔn k'a bila réseau kan bon comme i bɛ k'a ka fanga barikaba tun t'o fanga in na ala y'a kɛ fɛnɛ Assimi ye maa minnu sɔrɔ a bolo kɔrɔ n'olu bɛ bɔ ka kuma fanga ka taabolo kan o tun tɛ IBK bolo sinon n'o tun bɛ IBK bolo ko mɔgɔw bɛ kuma ta ka ɲɛfɔli kɛ IBK tun tɛ bin o ye tiɲɛ ye c'est pour cela j'attire l'attention de Assimi et des 5 colonels aw dɛmɛbagaw n'a y'u bila n'a binna don min na a bɛ k'an bɛɛ de la o ye tiɲɛ ye maa min y'i dɛmɛ n'i kɔ dɔ la a bɛ kɛ baara ye bamananw bɛ kuma dɔ fɔ cɛba n bɛ ladilikan kelen f'i ɲɛna bi
ni maa o maa ye e cɛ b'a janfa n'a nana ne nɔfɛ ne kan ka bila mun na n k'a fɛn bɛ ne janfa maa o maa ye janfa kɛ ka bɔ yɔrɔ dɔ la n'a bɛ na a bɛ fɛnɛ janfa o de y'a kɛ Sumaworo tun b'a fɔ ko a y'aw kɔlɔsi maa min tɛ jɛ laban n'a bɔra jɛ wɛrɛ la k'a bɛ na baara kɛ a bɛ se ka tiɲɛni wɛrɛ kɛ ko maa fɛnɛ k'i hakili to i teri kɔrɔw la tuma min n'a gannen don minnu b'i dɛmɛ n'i ko k'a jara n'i ɲinɛn'u kɔ n'i bɛ bi don min na i bɛ bi kɔ kan i tɛ mɔgɔ sɔrɔ walayi i tɛ mɔgɔ sɔrɔ anw bɛ ka nin mun kɛ an tɛ ka wari minɛ koyi mais n'i y'a kɛ diɲɛ fanga o fanga ye bilayi mɔgɔ minnu bɛ transition dɛmɛ fo k'u sa u tɛ bila ɲani na kuma tɛ ko ka t'u datugu ka t'o la mais bi minnu bɛ transition yɛrɛ dɛmɛ olu de bɛ ɲani kojugu bɛ k'olu de la olu de tɛ jati alors que n'olu tɛ bi fanga tɛ o n'i y'a mɛn mɔgɔ b'a fɔ Asimi n ko dɔ de bɛ taa Asimi fɔ n'i y'a mɛn mɔgɔ bɛ transition dɛmɛ n ko dɔ de bɛ ka taa kɛ mais an t'i segin o la mɔgɔ ka continuer ka Asimi dɛmɛ ka fanga dɛmɛ parce que a ye waleya ɲumanw kɛ mais an b'u attention attirer ni tile kura dɔrɔn a bɛ kɛ baara ye sabula an bɛ yɔrɔ min na Asimi hali n'a y'a yɛrɛ kɛnɛ di Faransi n'a ka fara parti ma a t'u fa u mago bɛ fanga in de la u mago t'ale yɛrɛ la les 5 colonels n'a y'u ja u ka bɛn n'a y'u ja n'a m'u ja fɛnɛ u ka bɛn mais n'u ma bɛn ni mɔgɔ ye janfa k'u la a bɛ k'o la n b'o f'i ɲɛna dɛ cɛ o cɛ o mɔgɔ duuru la n'i ye janfa ou bien n'i ye jamana janfa bila i bɛ taa o kɔnɔ parce que duwawu min kɛra Mali ɲɛ duwawu gansan tɛ dɛ Kitagaw ye duwawu kɛ Segukaw ye duwawu kɛ mais an taara bɛɛ kɛnɛ kan de o a ma fɔ an kɔ dɛ an taara kɛnɛ kan ka taa transition kalifa ka kalifa u ka duwawu kɛ Segukaw y'a duwawu kɛ Kita y'a kɛ Kangaba y'a kɛ Bananbaka y'a kɛ Mali mori bɛɛ y'a kɛ Mali soma bɛɛ y'a kɛ o jamana n'i m'i kɔlɔsi n'i ko k'i b'o jamana janfa bilayi i b'a ye ɲɛna wa a bɛ k'i kɔ dɛ ko semaine tɛmɛlen ko jadisiw yɛrɛ dama tun bɛ ɲɔgɔn na k'u yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn caman faga ɲɔgɔn na non mais min fɛnɛ duwawu de kɛlen don donc n'o duwawu kɛra jamana ye a b'a hakili t'o la marché ko in bɛ mun nɔfɛ an bɛ don a kɔnɔ k'a bɛɛ fɔ d'abord ni marché in a tun bɛ yen depuis IBK ka loi de programmation na depuis IBK tun bɛ yen wagati min na depuis IBK bɛ yen ni marché in tun bɛ yen marché in ko nana don ba la tuma min na a y'a sɔrɔ Dawudu ma na ministériya la fɔlɔ Moro Kone de tun bɛ yen marché in kun fɔlɔ a nana mois d'avril wagati Dawudu ninnu nana juin maintenant a marché fɔlɔ a kun fɔra de ko miliyari 24 don ko k'a bɛɛ di siɲɛ kelen a fɔra kɔnɔ k'u k'a bɔ ɲɔgɔn na n'a ye kun ye gouvernement ja n'a ye Asimi ja bi n'a ye gouvernement de transition ja n k'an bɛ ka baara kɛ ni marché min n'a bɛ ka kɛ ni Mali ka code de marché de 2015 de mais n'a kun y'u ja u kun b'o changer o ka kɛ ka fɛn wɛrɛ don a kɔnɔ walasa transition kɔnɔna na n'u bɛ wari min d'u yɛrɛ ma u b'o d'u yɛrɛ ma n'u bɛ baara min kɛ u b'o kɛ mais u ye code de marché to a nɔ la n'a kun y'u ja fɛnɛ ni marché in u kun b'a bila sur la base de l'intérêt essentiel de l'État jamana bɛ cogo min na la sauvegarde de l'intérêt de l'État u kun b'a bila hokumu kɔnɔ n'u y'a bila hokumu kɔnɔ a kuma tɛ fɔ yɛrɛ a bɛ di mɔgɔ min ma dɔrɔn premier ministre b'a signé hali a tɛ tɛmɛ conseil des ministres fɛ a kan ka di min ma o baara kɛ mais o n'a ta o ta u y'a kɛ marché restreint ye mun ye marché in ye polisiw ka yɔrɔw de don yɔrɔ min bɛ ka jɔ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ jamana la opérateur économique ɲuman b'u la juguman b'u la dɔw ye Faransi ka mɔgɔ ye dɔw ye Mali ka mɔgɔ ye donc n'i nana a kɛ marché ouvert ye i bɛ a yamaruya di bɛɛ ma bɛɛ ka na papier minɛ fɛn mun kan ka k'a la minɛn mun kan ka k'a la donc i b'a a to bɛɛ b'a dɔn fɛn min kan ka a dilan ni fɛn min donc an ka polisiso ani an ka lakanafɛnw n'a fɔra k'o fɛn bɛɛ ɲɛdɔnna bɛɛ fɛ est-ce que o ka ɲi o la a kɛra restreint o restreint fɛnɛ la a tilara lo de la lo dɔ yɛrɛ kun b'a la fɛnɛ o lo yɛrɛ hali mɔgɔ kun ma sɔrɔ o la o farala dɔ ta kan mais à présent marché in kuma ma ban i bɛna ye tuguni ni marché ouvert don hali i tɛmɛtɔ gansan i bɛ taa papier minɛ k'a lajɛ ni min b'a kɔnɔ n'i bɛ se ka mun kɛ i b'a kɛ mais a ma k'o ye a kɛra marché restreint compte tenu de la sensibilité maintenant kuma jumɛn bɛ fɛn in kɔnɔ k'a dira entreprise kuraw ma i b'a dɔn ko a bɛ dɔw kɔnɔ k'u bɛ maliyɛn bila fo bilen anw ɲɛna o tɛ kɛ koyi c'est à dire n'i ye nin mankan mɛn a bɛ k'i kɔnɔ ko Mali texte dɔ de bɛ yen ko n'i ye entreprise kura ye ko marché man ka d'i ma o tɛ Mali code kɔnɔ
mun de bɛ code kɔnɔ ni ye entreprise kura ye critère 3 de bɛ yen critère fɔlɔ a k'a sɔrɔ capacité financière b'i la c'est à dire ka banque sɔrɔ montant min fɔra banque ka jɛn n'a ye k'a b'a juru don i la ɔ ni dun entreprise fɛn bɛ na banque y'a yira k'o bɛ se k'u bɛɛ dɛmɛ k'a bɛɛ wari bɛ sɔrɔ filanan personnel ka k'i bolo mɔgɔ ka k'i bolo minnu bɛ se ka baara kɛ sabanan minɛnw ka k'i bolo baara in bɛ se ka kɛ ni minɛn min n'o critère 3 dafara hali n'i ka entreprise créera bi sini bɛ marché sɔrɔ mais ni mɔgɔw nana fana ko entreprise kura mais o bɛɛ ka bɔ yen papier min bɔra a kun dira direction générale des marchés publics de ma n'i bɛna marché o marché kɛ i b'a bila ka taa olu fɛ yen fɔlɔ i y'a bila cogo min na olu k'u ka avis di a kan k'u ka miirina di a kan olu kɛtɔ k'u ka miirina di a kan u ye kuma 4 de fɔ u ko fɔlɔ a y'a di minnu ma u n'a ka kan anw tɛ kuma o la filanan buruburunin tɔ min b'a la an b'o o tɔ baara sabanan n'aw bɛna nin baara kɛ minnu fɛn fɛn tun bɛ yen n'o tun y'i postulera marché RTR na yan'a k'a di ninnu ma a y'u bɛɛ wele a ka lettre c'u ma k'u kunnafoni k'a dira ninnu ma naaninan ko sisan ministre de tutelle fo fɛnɛ k'a bolonɔ bila la n'o ye Dawudu ye duurunan a bɛ sɔrɔ ka na sisan ka taa conseil des ministres la n'a taara conseil des ministres la a bɛ kɛ en 75 copies ministre so o ministre so olu n'u ka dafu bɛ yen olu fɛnɛ bɛ document in analyser k'a lajɛ est ce que a kan ka di wa a man ka di n'olu ko k'a kan ka di conseil des ministres n'o jɛra n'a ye a bɛ approuver ni conseil des ministres ma jɛ n'a ye a tɛ approuver yala papier min filɛ a sera conseil des ministres la fɔlɔ a ma se an bolo ko marché in dira yɛrɛ c'est à dire n ma ko de f'i ɲɛna ko in yɛrɛ ma ban mais a tiɲɛ ka bɔ ten ko y'a yuruku hali e ka kuma ban yɛrɛ e ka kuma ban a ma di fɔlɔ yɛrɛ mais tiɲɛ minnu bɛ nin baara kɛ parce que i b'a sɔrɔ marché in olu m'a sɔrɔ parce que Mali la mun tun bɛ yen opérateur économique damadɔ de tun bɛ yen kuma o kuma marché bɛɛ bɛ di olu ma maintenant ni Zen a dira mɔgɔ kura ma an yɛrɛ ka laɲini o de ye o il faut changer monopole ka dabila Mali ko la mun bɛ se min na o ka d'o ma parce que an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an ye IBK bin ko marché bɛ ka di mɔgɔ damadɔ de ma donc il faut pas que transition fɛnɛ ka to o fɛn kɔnɔ ka teriya siraw kɛ ka marché di mɔgɔ dɔw ma hali n'a na maka a y'a di bɛɛ ma bɛɛ ka dɔ sɔrɔ bɛɛ ka dɔɔni sɔrɔ min b'an fɛ o min t'i fɛ o a y'a di bɛɛ ka dɔɔni sɔrɔ bɛɛ ka dɔɔni sɔrɔ o ka fisa k'a bɛɛ di dɔw ma ka dɔw kɛ kɛrɛfɛden ye jamana ma dabɔ o kama o ye tiɲɛ anw bɛ opérateur économique bɛɛ de dɛmɛ ne tɛ opérateur minnu y'a postuler ne t'u dɔn ma deli k'u ye u ni ma deli ka kuma n t'u dɔn bilayi hali ne tɛ ka entreprise kelen tɔgɔ f'i ɲɛna n filɛ yɔrɔ min na maintenant an bɛ mun ɲini dɔrɔn nin bɛɛ kɔfɛ marché n'a bɛ di u ka monopole dabila bɛɛ ka dɔ sɔrɔ hali ne y'i ka entreprise créer bi i ka dɔ sɔrɔ parce que maliyɛn ko de don m'a fɔ ni mɔgɔ min bɛ bɔ fan wɛrɛ fɛ dɛ yan'a ka taa di mɔgɔ wɛrɛ ma a y'a di an maliyɛn damaw ma yan donc ni maliyɛn bɛɛ ye dɔ sɔrɔ o de bɛ gɛlɛya ban o mais n'a kɛra ko kuma o kuma marché o marché mana na mɔgɔ damadɔni b'a sɔrɔ cɛ o fana man ɲi dɛ tiɲɛ yɛrɛ la an tora o subvention ko de la an b'o de gɛlɛya la vie chère la subvention bɛ di opérateur économique damadɔ ma ka tɔ bɔ a la k'olu kana don n'a ye ninnu dɔrɔn bɛ don n'a ye olu minnu bɛ don n'a ye olu bɛ ka gɛlɛya ta ka jamana sɛgɛrɛ on doit apprendre la leçon donc pour dire que nin ko in tiɲɛ t'a la bi tiɲɛ t'a la sini wa ministre yɛrɛ kan ka processus engagé jɔn de ye papier in bɔ parce que c'était pas un document officiel u y'a ta bureau kɔnɔ de dɔrɔn k'a photo ta k'a ci a ma di ko an yɛrɛ bolo ko nin wari yɛrɛ banna ka ban non marché ma di mɔgɔ si ma a wari ma ban dun na ko ni marché ninnu bɛ di a bɛ di condition dɔ la hali a dɔw la état b'a di i b'a sɔrɔ i b'a préfinancer kɔfɛ wari bɛ d'i ma mais minnu ye nin kɛ tan u bɛ nin kɛ kun jumɛn de la ka bɔ a dabɔ ne m'a kun f'i ɲɛna depuis a daminɛ n'a kun fɔra sa ko 24 milliards k'o dunna parti politique ka kɛlɛ bɛ yen k'an tɛ ɛji la farati fana bɛ k'a fɔ ko transition man ɲi ko wɛrɛw bɛ ka wuli donc transition bɛ déstabiliser a bɛ bin fɔ ma i ka kuma latigɛ tɛ dɔ ye lettre dɔ ci ne ma a bɛ semaine kelen ɲɔgɔnna bɔ lettre in kɔnɔna la point 6 ɲɔgɔn de bɛ yen o point 6 ninnu na ko faransi ko k'a b'a kale ko yanni mois de décembre cɛ ko ka ko sugu bɛ kɛ pour que ka faso jama ni ɲɛmɔgɔ minnu man kunna ka se k'olu yɛrɛ dama k'u la fɔ ɲɔgɔn kɔ ka division k'o nati ka
kuma jugu ani galon ni ka jiginɛw ta ka se ka an bɛ se k'a fɔ nin y'o ɲɔgɔnna dɔ ye. Bon a tigi ka lettre bɛ retard la. Ça fait 6 mois. Français fait nos décisions à fond la campagne du Sahel. Campagne du Sahel. La campagne du Sahel. Déstabilisation diplomatique. On veut qu'il y ait une diplomatie. Déstabilisation politique. On veut qu'il y ait une Mali politique. Déstabilisation financière. On veut un embargo au Kenya. Mais au Bela, on vient à Wardi. Allez, nous méga tranchons demain. Nous tranchons et remis nyeka de babama. On vient à Warduma. On fait un coup d'angadéate. Au Beba kono. Aw ko d'angadéate. Américain aw demain. Avant de Kasola. Agasira Kenyana. Abukla Kantoy Amamine. Donc, avec Jimana Kanumbula. Donc, il faut qu'il fasse attention. A compter à boire, on n'a pas que. On me barra la corolée. On a quoi d'abord à me signer à barala. On me barala. Maintenant, Jamana Kanu, Jamana ke on yedi. Jamana on do barala, on sait qu'un code à Jamana là. Allez, nous nous marquer à Yamechi for your maintenant, il faut que quoi clito là. Et pour donner mes warriors, et ma Selikera. Et mon clé caméra. Ou cap parti fait avec coup de ma bête de mon warso. Non, mais le chargé des affaires de l'ambassade de France, Mimbia, ni gendarme, là, le France, qui DGC là, allez dans les war, nous ne voir distribuer ni de Afiena. Hein? Il y a fini au cas, Korochi, à Mena. Wardona, mais au cas, droning bladron, au cas, machin blamou, mais deux, à nous, we wadon. Parce que, on dit, France, c'est qu'à France, fait atimi metachudi e abake mo kono koni atimi kono trana atimia ala kan kisi kan tanga ala kan fanga si atimina no trana atimia ambere tatodo wallahi o tien ale daga do la marfa bolu defend mune wa mulo wallahi mais ala ba mulo ala ka boni marfa o tien jamana kanu ka boni marfa o tien maintenant il faut que transition qui nye chinema olu kona ka combat do ke Katib la combat fou dans la montée soutien. Tout ce que la transition a besoin. Moi, mon bout de main. Au cas là, j'ai jamana ka réussi. Alassane Dramane Flé. Anaka kobe moi avec Alassane Demato labla. Oui. Mais politique qui est moyen. Jamana de mon mec qui demain il kana to luka tonyo. E amega te ka foro bara e dongo rebe wara be do anka kandu yana ite kuma. Cha la ba de foro bla. Ah, on a besoin de foro, on a besoin de faire. Tiens, on l'a vu, on a besoin de foro. Alors, est-ce que foro est fait? On a essayé d'en aimer. Là, qui est connu foro, c'est la kaba doit avoir nyokare. Mais nous voilà, il doit sur nyokare madame. Hein? Voilà qui m'a dit que la barre, on a monté qu'à mesurer quoi. Ah mais mina, fond avec Akimina bi population à soutien des deux. Donc on a ignoré quoi. Au lieu de s'adonner quelqu'un moro il faut que les gens te donnent la main. Faut combat au créer. Au lieu qu'on ait témoin de réforme. Et qu'on crée avec Atimindeme. Ne qu'on ait avec Atimindeme. Ni mon gars avec Atimindeme. Mon atebe. Pour qu'il y ait des clés. On est des nègres béala. On a dit que coquelingue. Ni ala est dans mon camarade mais c'est quoi là? Personne. Donc Mali be Romina. Bere ko Mali mako sama angana to aka fama ko zonzan. Il faut que les militaires comprennent que dans la gestion de l'État il y a la raison de l'État. Dans la raison de l'État il y a la protection des gens qui défendent l'État. Ni mo lu que c'est qui détruit l'État ou fanga sur aka. Fanga chita ka mo de me baka labla ito e bien rochi. Ito e bien rochi. Munu be ki dema ali marché be di olu dema. Munu be ki dema olu de be black condition nyelma la. Mais atike clientélisme kono. Ameka keleke jamana dem be ka kambara la. Jamana dem be ka fembeke. No te ake kama ikana to mogore ko ta parce que amé munila opérateur koro économique munu be akorole. No lu kume fanga koro deme. Ali ta fanga be ka dolu la. Ito opérateur économique elema. Amogore la jeke. Mais mon mec qui a fait un billet à voir avec un taou de gars borok non. Et betami. Et puis quand marché ta ka di olu kilema o il faut te faire 4 dobe olu beti akeka nya. O fele ka fo. O fele ki ede o. Mo badi me wi keleka wu yere di 30 mo wi fembeke u ka normu kan marché ka ngaduma mais o chama be o chile to ku laje. O chan. Kele mana copinage la ko. Anana pour tout le Mali. Donc moi Pete muna ayo blaula ay enquête de moralité ke ni munu ni pratique sur aka na marché duma ni munu mali ko la ay marché duma parce que o de mali ga yere giebe avec tinto de donc c'est sûr que
n'i y'a ye ni marché ko bɔra o tun bɛ fɛ ka na parce que ni nin wulila tan déstabilisation sɔrɔ transition yɛrɛ ka mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ ka transition dɛmɛ u ye marché ɲini critères b'a kɔnɔ a ma d'u ma bon olu fana bɛ firitiri a dabɔra nin bɛɛ de kama déstabilisation bon c'est la déstabilisation bon n'an nana an kɔni bɛ bɔ k'a tiɲɛ fɔ ne bɛ min dɔn a la o ye nin ye mais a ko kɔnɔna ko a dira ta don ta n t'o kalama mais min kɔni ye tiɲɛ ye marché ko in na o de ye nin ye donc nkalon de tɛna tigɛ an ɲɛna bilen ni min tigɛra ni tiɲɛ don an ye wasaden an bɛ wuli k'a kɛlɛ kɛ maliyɛn k'o bila u kunkolo la ni fɛn dɔ kɛra k'a marché man ka di an tɛ sɔn o ma dɛ an b'a kɛlɛ kɛ parce que n bɛ min f'i ɲɛna loi kura min bɛ Mali la bi n'i y'a dun i b'a sara. an ye minisiri Kasoke ka kumaw mɛn. aw de don dɛ n'i y'a dun a bila i kunna ko intervention banna min kɛra cɛ dɔ burankɛ la n'a nana wari sara ka titre foncier di i b'a sara dɛ. a bɛ sara. ni tun b'a dɔn ko n'i y'a dun k'i b'a sara i t'a to yen. i b'a to yen dɛ. donc bɛɛ k'o faamuya dɛ n'i y'a dun n'i minɛna dɔrɔn i b'a sara fɛn b'i bolo sa an b'o feere a y'o da kɛ agence in bɛna dayɛlɛ ni wari ma sɔrɔ i bolo ni dugukolo b'i bolo o bɛ feere ni vesti dɔw b'i bolo an b'olu feere hali ni euro b'i bolo n'a bɛ se ka san 100 an b'a feere ka wari di jamana ma donc n'i b'a dɔn ko ne e minɛna i b'a sara a kɛra bi a kɛra sini i ti tilen. i b'i tilen. donc o de bɛ Mali kɔnɔ sisan donc o la kanga dalen don bɛɛ ye mɔgɔ tɛna wuli o de la vraiment ne b'a f'u ɲɛna marché ko kuma in a kun dabɔra ka jamanadenw dusukun funteni k'a fɔ ko wari minnu sɔrɔla k'a tɛ ka don a da fɛ alors que ne jateminɛ ka avion joli sanna blindé joli sanna an y'an ka 1230 milliards bɔ yan nɔ avion 4 kan ka sa avion 6 kan ka sa filama na 4 min nana fila i da disi kan tɔ kelen tiɲɛna Teware kelen tiɲɛna Kati an ye mun ye a fɔra ɲɛna ko hali avion tɛ ka mɔgɔw ta walayi o bɛɛ fɔra maintenant sisan an bɛ nin bɛɛ bɛ ka kɛ sarasiw bɛ front na u b'a fɔ k'olu ka sa ko jamana ka taa ɲɛ n'a fɔra o même moment ko kana fɔ ko wari de bɛ ka dun o jamana kɔnɔ o tɛ bɛn mɔgɔ si ma a tɛ bɛn donc o de ti ka kɛ wa n'a kɛra fana an b'a kɛlɛ kɛ voilà. Fama ami fo je pense que faso jama ye family caman sɔrɔ ko marché ko kuma me 24 milliards ko marché in k'a ma di donc ko kuma in ko ka jiginɛ don ko tiɲɛ tɛ donc an y'a sɔrɔ an ka jamana maabaw da donc Fɔnba ale yɛrɛ b'an bolo ale yɛrɛ bɔra sisan ka kuma in sɛbɛntiya donc an bɛ a fɔ mɔgɔw ye u ka information yɛrɛ lamɛn parce que maa caman bɛ yen olu kɛlen don ka briefing dɔ biri u yɛrɛ la i n'a fɔ u bɛ kunnafoni di i n'a fɔ u bɛ ka jamana yɛrɛ fɛnɛ dɛmɛ k'a sɔrɔ u bɛ k'a kɛ ni ŋaniya dɔ ye ŋaniya min bɛ yen nɔ ni Faransi ni Ala de b'a dɔn donc an b'a fɔ halisa an ka jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛna u k'u kɔfilɛ kosɛbɛ u dɛmɛbagaw la faso jama ni de ye kunnafoni ye k'a fɔ aw ye a ka video in a k'a partager kosɛbɛ marché ko kuma min bɛ yen n'a carila bɔlɔlɔw sanfɛ ko marché ninnu k'a ma di a ma di. ma di fɔlɔ dɛ voilà donc an b'o précision di marché in u k'a cɔ n'a dira a bɛ bɔ conseil des ministres la voilà mais n bɛ kuma dɔ kɛ k'i ka kuma kun cɛ ɲɛ b'a la tile fila in na bɔlɔlɔ sanfɛ maa dɔw bɛ ka wuli ko terroriste ko kuma ko silamɛw dɛ chrétienw dɛ an bɛ dɔ fɔ o la an b'a fɔ Mali silamɛw ye k'a fɔ Mali bolisɔnnaw ye k'a fɔ Mali chrétienw ye diɲɛ kɔnɔ diinɛ kɛlɛ foyi tɛ terroriste ye diinɛ kɛlɛ yɛrɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ intérêt ko kɛlɛ de bɛ yen bon Mali la yan anw ka terroriste mɔgɔ fila tɛ Faransi de don n'a ye mɔgɔ ye ka terroriste bɔ Faransi kun ka taa fɛn wɛrɛ a bɛ psychologie manipulatrice de la ka t'aw bila débat dɔ la ka aw ɲinɛ aw nakun kɔ Mali bolo minɛna a bolo bila la chrétien bolisɔnna mun t'a si la bɛɛ ko faso Maliba bɛɛ ko Mali ka danbe bɛɛ ko Mali ka hɔrɔnya donc anw tɛ terroriste wɛrɛ dɔn ni Faransi tɛ n'i ko k'i bɛna théorie wɛrɛ kɛ k'e b'a bɔ Faransi la i bɛ t'o théorie k'i yɛrɛ kun o tɛ kɛ anw kun yan k'a fɔ bɛɛ ɲɛna n taara internet la n ye nin ta Google kan o kɔrɔ dɔn ne no koyi n'a ye ne yɛrɛ ja n bɛ dɔ bila internet ka taa kɛ i ka taa taper ko a bɔ ka tiriki fɔ ma ne ye mun fɔ i b'a sɛbɛn ne ye o n'i taara o ta n'o y'a sɔrɔ ne ta ye faso kanu ye mais mɔgɔ min ta tɛ faso kanu ye n'i y'o don ba la est ce que tiɲɛ don maintenant bɛɛ bɛ se ka sɛbɛnni kɛ k'a bila et puis an b'o fɔ mɔgɔw ɲɛna ka fɛn dɔrɔn sɛbɛnni ko karisa y'a sɛbɛn mun de ɲini fɛ karisa min y'a sɛbɛn karisa ye jɔn ye a ka courant philosophique ye jɔn ye a dalen bɛ jumɛn kan a bɛ politique sira jumɛn na a bɛ socialiste sira jumɛn na ni m'o bɛɛ dɔn n'i y'a ka miirina tɛ ka kuma i bɛ fili fɔ mais exemple dɔ d'i ma
Montesquieu, Voltaire, Francis Femba nous ou il fait fort farafin ka chité ni moy. Mais il y a des gens qui la gauche. Mais est-ce que farafin ka la gauche? Alors que charte be en bolo depuis 7886 ans. La charte de Kourkan fo ni na ya san keme wolonvla ani biche ki ni worodi. Mais France ka constitution est annulée. 1789 autant encore ya encore non o y'a sɔrɔ kurukan fɔ bɛ yen o y'a sɔrɔ an ka fɛnw bɛ yen o y'a sɔrɔ fɛn caman b'an bolo maintenant c'est pour que mɔgɔ k'a faamuya k'a fɔ diinɛ mɔgɔw ye u kana don ni débat ninnu na ni débat ninnu ye divertissement de nin bɛ dabɔ a bɛ taa kɛ diinɛ kɛlɛ ye bolo minɛ bolo bila a bɛ ka nin karisa dɛmɛ a tɛ ka nin karisa dɛmɛ aw bɛ to funteni na faransi bɛ na attaquer tuguni a bɛ fɔ nin ma ko la psychologie manipulatrice u bɛ don yɔrɔ sɔrɔ u kana don o kɔnɔ anw bɛ min dɔn n'anw ka diinɛ ɲɛmɔgɔw tɛ bi n'anw ka sunamɔgɔw tɛ bi n'anw ka chrétienw tɛ n'anw ka bolosɔnnaw tɛ n'anw ka sɛngolaw tɛ yan m'a sɔrɔ faransi sera an na mɔgɔ si kana na dɔwɛrɛ f'u ɲɛna an ka ɲɛsin an ka jamana ma a tun bɛ yɔrɔ min na bi n'i y'a fɔ alihamudulilayi an bɛɛ de b'a kɔ walayi o tiɲɛ ye donc bɛɛ b'a kɔ min na mɔgɔ kana taa don ko terroriste tɛ mɔgɔ ye faransi de don faransi soit i b'a ci ou bien a b'a yɛrɛ ci aw yɛrɛ fila de don n'i m'ale ci ale b'a yɛrɛ ci sinon diɲɛ kɔnɔ diinɛ kɛlɛ tɛ diɲɛ fan si i taara dugu o dugu la k'an bɛ ka kɛlɛ de kɛ diinɛ tɔgɔ la a tɛ intérêt ko de bɛ yen wa o intérêt ko tirilen bɛ OTAN n'a ka bolofara dɔ de la n'o ye faransi ye donc i mana kɛ cogo cogo intérêt ko de bɛ se sinon diinɛ ko kuma tɛ yali Akali ninnu ye nin kɛ o tun tɛ silamɛ kɛlɛ la Amadu Kufa tɛ diinɛ ko kɛlɛ la mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen diinɛ ko kɛlɛ tɛ c'est la lutte d'intérêt wa c'est la France donc n'an y'o faamuya an ka jamanadenw bɔ calcul fou qu'on a des définitions théoriques de rien c'est pour ça ni ka jamana bɛɛ kɛ littéraire gansan ye u bɛ taa philosophie de dɔw ma dɔw yɛrɛ bɛ taa philosophie kɛ n'u bɔra o kɛyɔrɔ la u bɛ t'u ka dugu la u b'a fɔ ko ala tɛ yen non parce que dɔw kunkolo bɛ ɲagami dɔw bɛ taa fɛn dɔw fɔ ka alors que tout être humain là quel que soit tu es le produit de tes conditions de vie et bien réfléchir selon tes conditions de vie c'est comme quand tu es miri quand tu es des positions qu'on a là nafoloti be miri quand tu nafolo de konona na donc au terme philosophique on te maintenant là en qui m'a mis là ça c'est le pragmatisme diɲɛ bɛɛ ko faransi de ye terroriste ale de nana bin an ka san 100 a san 44 filɛ nin ye donc moi je demande mɔgɔ kana bi o piège ninnu kɔnɔ c'est des débats inutiles il y a un débat d'oré avec la promotion de Mourodorikan qui n'ont rien à voir avec nous. On nous fait un système nous famille. Il faut qu'on mette fin à cela. Ni qui m'a dit madame Lena, avec moi menda don namuna parce que ni tise ka kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ma fitiri wale. Wallahi o tiɲɛ ye. Ni tise ka kɛ chrétien ɲɛmɔgɔ ma fitiri wale. Ni tise ka kɛ bolosɔnnaw ma fitiri wale. Bɛɛ de ye i bɛ se min na k'a kɛ ko Mali ka bɔ. Donc mɔgɔ kana décourager halisa. An ka Asimi dɛmɛ kosɛbɛ ka aw yɛrɛ fo n bɛ segin k'a fɔ an minnu bɛ ka transition dɛmɛ an ka nafiya dabila an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka kɛ an k'an ka soutien assumé li mun ye i b'a yira terrain kan i b'a yira fan bɛɛ kan parce que an bɛɛ de jɛra an ni kɔ wa n bɛ mun f'i ɲɛna gouvernement y'a dɔw ye o a ma dɔw ye an k'an ka fasoko kɛlɛ kɛ walayi Ala b'a dɔ ye Ala b'a dɔ ye n'i ye fasoko kɛlɛ kɛ Ala bɛ tila k'a sara i ye n'a m'a sara i ye bi a b'a sara i denw ye ou bien a b'a sara i su ɲɛ Seydou Badiane tɔgɔ tɛ bɛɛ da bi a ye kuma min fɔ Faransi ma mɛn Musa Traoré filɛ a binna nkalon kan a nkalon ma tila ka da kɛnɛ kan bɛɛ ɲɛna révolution mars 91 bɛɛ ma nkalon ye bi yan est-ce que a révolution a fɔra ko Mali ka wari sɔrɔ wa a fɔra ko Mali ka kan ka don ba la a fɔra ko Mali ka armée sɔrɔ a jumɛn kun b'an bolo foyi nkalon ti mɛn o donc mɔgɔ kana tugu nkalon kɔ dɔrɔn an ka tugu tiɲɛ kɔ quoi donc vraiment c'était ça an ka ɲɛsin an ka kɛlɛ ma jugu foyi tɛ Mali la ni Faransi tɛ wa Faransi tɛ Mali ci ni foyi ye n'a den jugu Mali den jugu a b'olu de kɛ ka Mali ci o de la n ko ni kisɛ b'i bolo kisɛ 100 n'a fɔra i ka ci jugu la sokɔnɔ jugu i bɛ kisɛ 99 ni buruburu ci sokɔnɔ ta la a tɔ buruburu i b'o ci kɛnɛmana na donc n bɛ fɛ ka ne fara kuma kan k'i fo ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo k'an ka 5 colonels fo ka armée k'u bɛɛ lajɛlen fo u k'u bolo di ɲɔgɔn ma anw jigi b'olu kan olu jigi b'an kan mais ni Ala sɔnna ma an fɛnɛ tɛ sigi baara min bɛ ka kɛ an b'a ɲɛfɔ mais an kɔni tɛna nkalon ɲɛfɔ mɔgɔ ɲɛna
Agato benna salala mamad. Merci beaucoup ami fo foma inana plateau kan. Je pense que famali kelao lajali kelao ye famali chaman soro ni wala nunu na ame aw bela jelen fo ama fo al saka video nunu chari donc foma alep me am bolo anno ka wala like famali chaman o soro la ame aw fo al sa dante folim na ama fo al sala ka jamana kulusuma ya fo chugumna ame anga dine mo nunu befo parce que embargo kele anya ye ni dine nyemo kele nunu ne pumega kutubaw ke ka anga ni jamana indeme na fora bini jamana yɛrɛ sɔrɔ maa dɔw bi bɔ k'u bɛ bila o diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu na a mana kɛ kun o kun ye a mana kɛ dalu o dalu ye tiɲɛ na an ka faamuya la divertissement don wa an ka faamuya la fɛnɛ jamana ɲɛmɔgɔw man ka toléré nin diinɛma ninnu maa ka dankari ninnu na ka d'a kan wagati min na embargo binna nin jamana in kan ni kun taara a misiri fɛn fɛn kɔnɔ walayi kutuba de tun bɛ kɛ ni karamɔgɔ ninnu fɛ surtout Imam Mai Ouattara Ablaye Goïta ninnu n'a ɲɔgɔnna camanw u tun bɛ kutuba de kɛ c'est à dire juma o juma ka faso k'a défend ka faso ka kuma ka ɲɛfɔ jamanadenw ɲɛnɛ mais n'a fɔra bi ko transition a yɛrɛ sɔrɔ maa dɔw fɛnɛ bi bɔ ka tila k'i bɛ bila o maa kelenw fɛnɛ la tiɲɛ na a cɛman ye dɛ donc an bɛ o yɔrɔ ɲɛfɔ mɔgɔw ye u k'a faamuya donc foyi tɛ yen faso ko de don halisa ala ka faso in ala ka basigi ala ka bɛn ala ka na maa dɔ bɛ yen i bɛ ko dɔ daminɛ dɔn i t'a laban dɔn dɛ diinɛ kɛlɛ ala ka jamana in kisi a ma parce que nin ko in u bɛ k'a daminɛ ka a kɔrikɔri quoi mais mɔgɔ t'a laban dɔn dɛ donc o de kama an bɛ kuma minnu b'a jeu kɔnɔ u k'a jɔ a tɛ Mali arranger bi a tɛ Mali arranger sini diinɛ kɛlɛ fan o fan tagabolo ko kɛlɛ fan o fan a tɛ jamana in arranger bi parce que an ka i y'a fɔ cogoya min na complot international min bɛ bi an ɲɛsinnen don o de ma mais ni farafarali donna kɔnɔna la dɔrɔn an bɛna diverti dɔɔni donc o dun t'an arranger an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ a ka video ninnu cari kosɛbɛ an bɛ fɔ ma an bɛ yɛrɛ fo ni ala sɔnna don nataw la an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ walawala kɛnɛ kɔnɔ ka se ka sujet caman développer hakɛto b'a kan salala mamadu